Bura, ne bɛ se ka douter a la cogo? Mais a ye tiɲɛ fɔ dɛ. Awɔ. Bari parce que Tunisie équipe fana tɛ équipe ɲuman ye dɛ. Bura, c'est vrai, Tunisie équipe tɛ équipe ɲuman ye, mais Magasuba tɛ équipe ɲuman yɛrɛ de bɔ, an kana ɲɔgɔn nɛgɛ. Ah, mais fɛn ale kɛra erreur ye, a bɛ se ka kɛ a ye mun fɔ? An ka an k'o kɛ erreur ye. Premier mi-temps de don, 90 minutes fɔlɔ ta la, 90 minutes filanan de bɛna taa. Bura, sisan. n bɛna fɛn kelen bɛ fɛn fila de f'i ye. Magasuba y'i sigi bi, a bɛna joueur dɔ fana jouer bi mun man ka jouer, mun kan k'i sigi banna fɔlɔ, après k'a ɲɛɲini, mais Magasuba t'o kɛ. Bura, n bɛ joueur fila f'i ye Mali équipe nationale kɔnɔna la dɔrɔn. Ne tɛ mɔgɔ ko la dɛ, Mali équipe nationale joueur si, ne t'a si fɛ, mais i ko Mali ka fɛɛrɛ kɛ dɔrɔn, a fɔlɔ arabu match la, e tɛ se ka Aliou Dieng to arabu match la k'e b'a fɔ k'i b'o sigi banna, k'i bɛ na 90 minutes k'i t'a loger, o tɛ se ka kɛ, Bura. D'accord, an bɛ dugawu kɛ, Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Ala ka ɲɛ ka d'a ma dɔrɔn. Sinon dɔw de bɛ yen, olu kan ka jouer match dɔ la ka dɔw to yen. An tɛ mɔgɔ ko la dɛ, an bɛ Maliko de la. Ala ka Olu ɲɛ ka qualifier d'a a ka ma. dɛ. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka ɲɛ ka d'a ma. Amina yarabi. Donc Magasuba y'a fɔ cogoya min na, caman ka ɲɔgɔn ɲininka ko bi match bɛ kɛ cogo di. Ɲininkali tun bɛ yen. Magasuba ye mun fɔ? Tiɲɛ la, Mali ni Tunisie wala équipe fila fanga bɛ ɲɔgɔn na. A ye mun fɔ? Tiɲɛ la, qualification a bɛ se ka sɔrɔ bi. Ah, donc Ala ka nɔgɔya an ye. Match de sisan n'a ma kɛ nul ye, ko na mun kɔnna ka but don, o bɛ kɛ 1-0 ou 2-1, i m'a ye? Donc o b'a la ko Tunisie. Donc Ala k'o k'an ye. Ah, an bɛ dugawu de kɛ, Ala Ala k'o k'an ye bɛ sa. dugawu kɛ. An ka kɔn ka but don ka tila ka gagner 2-1. Ka sɔrɔ ka gagner. Ah, n'an kɛra 2-1, qualification ye, n'an kɛra 1-0 ye, tir au but, tir au but de man di, an ka mɔgɔ duuru ka tir au but laban dɛ. Yala ka sɔrɔ Tir au but ta de man di. Yala ka sɔrɔ ka bɛ 2-0 bɛ den kɛ nin kɛ. Ah, an ka dugawu kɛ, Ala k'a kɛ 2-1. Amina An yarabi. Mali ka qualifier, Mali Amina yarabi. sini 90 %, 80, an ka qualification bi 50 ani Tunisie 50 50. Ok, donc Ala ka chance la ma an ka tɛmɛ. Donc an bɛ dugawu kɛ, Ala ka Mais Bura, n'a ye dɔ fɔ Maga, n'a ye dɔ fɔ Magasuba fana ma, an ka dɔ fɔ joueur ma dɛ. Ma ballon tan yan dɛ, ma ballon. Mais ne y'o f'i ɲɛna, joueur ma ballon tan, condition fila de ma ji tiɲɛ an bolo. Condition fɔlɔ, chaleur b'a la. Filanan, i b'a ka fɔ i sera ni classement min ye, o classement de ma ɲa. Ni salaire kɔni tɛ Tunisie, o y'a fɔ cogo min na. Sisan Tunisie ne ma climat ka ɲi. Donc joueur ninnu, i b'u ye bi, i bɛna dɔn k'a fɔ Mali joueur hali kɛra u bolo erreur ye. Ok. Bi u Problème. bɛna ballon tan, Malien bɛɛ bɛ nisɔndiya bi u ka match kɔnɔ bi. Ala k'a kɛ ten. Donc an bɛ dugawu kɛ, Ala ka match ɲa. Qualification.